Bi alamisa don ye Ɔktɔburu kalo tile 30 san 2025 Bamako News TV jabaranin filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sigilenw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna ka kɛ ni bi alamisa don ye Ɔktɔburu kalo tile 30 san 2025 an ka Mali gouvernement ale ye wulikajɔ kɛ walasa taji o bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na ka sanga ni an ka jamanakuntigi Asimi Goyita ale ka yamaruyaw kɔnɔna ye. A bɛ ye k'a fɔ surɔ mobili citerne caman kɔni donna Bamakɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen na ka kɛ ni an ka finitigilakaw olu ka lakana kɔnɔna na. Tajiko gɛlɛya min bɛ anw fɛ yan Mali la ka kɛ ni o ye an dafɛ jamana ani abade jamana ni o ye Niger ye. O masakɛ n'o ye Général Tchani a ye yamaruya di k'a fɔ citerne 100 bɔɲɔgɔnko o bɛ ka na Mali la walasa ka na taji di anw ma ka dɔ bɔ an ka tajiko gɛlɛya la. Jɛkulu min n'a sigilen don minisirisow ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka degun ta ka bɔ jamanadenw kan ani kasaramako olu kunbɛnni baaraw a ye dantigɛli dɔ kɛ. Dantigɛliw bɛ an ka finitigiw kofɔ minnu ni olu bɛ taa tajitaw la an ka stationw na ni gɛlɛya in waati a y'a yira k'a fɔ awa bɛnkan dɔ kɔni kɛra an ka finitigiw ka ko kunkan walasa cogoya min na ni tajiw nana Bamakɔ ani duguba tɔw la fɛn min ye an ka finitigiw ye olu ka tajita yɔrɔ ka kɛ a dan ma u kana taa ɲagami maaw la maa minnu ni olu ye an ka sigidalamaw ye an b'a fɔ minnu ma ko population wa ka taga baaraw gɛlɛya olu bolo. Kangarida kɛra kosɛbɛ an ka finitigilakaw ye k'a fɔ ayiwa ni a ma ɲɛ k'a fɔ k'u bɛ taa taji ta la an ka stationw na population bɛ yɔrɔ min na n'o ye sigidalamaw ye o tuma tɔw bɛ jɔ cogoya min na aran na ka aran su o tuma u fana ka jɔ o aran kelen na o kangari dara u ye kosɛbɛ. N'o tɛ ayiwa fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛlen don fɛn min ye finitigiw ye u ka tajita yɔrɔ ka kɛ a dan ma u kana ɲagami an ka sigidalamaw la o fɛɛrɛ tigɛlen don k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan. Sibiri don n'o bɛnna Ɔktɔburu kalo tile 25 ma an ka jamana finitigiw u ye awa bagan caman minɛ ka di Marakala préfet n'o y'a commandant ye ani bagangɛnnaw ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen nɔ Marakala u ye bagan caman di u ma bagan minnu ni u ye awa olu folofololen tɔmɔ kojugukɛlaw kɔ. An b'a yira aw la k'a fɔ o fɛn o fɛn ye bagan misɛnnin 208 bɔɲɔgɔnko ye olu bɛɛ lajɛlen minɛna maajugu kɔ fo ka taga se bagan kumabaw n'o ye misiw ye misi 700 bɔɲɔgɔnko ninnu bɛɛ lajɛlen minɛna Segu mara kɔnɔ yɔrɔ la yɔrɔ min n'a bɛ wele ko point A ni ka na di Marakala commandant ani a ka jama ma. O cogo kelen na Ɔktɔburu kalo tile 27 an ka finitigiw ye kojugukɛlaw nɔbɔ o nɔbɔli hukumu kɔnɔna na u ye kojugukɛla caman fa ni ka maaw wɔgɔbɛ ka bɔ u ka jɔnjuru la minnu ni olu kun minɛnen don u fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigidalamaw ani cakɛlaw n'an ko olu ma ko prison olu fɛn o fɛn minɛnen kun bɛ u bolo u ye olu wɔgɔbɔ ka bɔ ni maakuntan ninnu bolo. Nin kɛra furancɛ min n'a bɛ wele ko Musa Wɛrɛ o dugu fanfɛla la o hukumu kelen kɔnɔna na halisa Ɔktɔburu kalo tile 29 n'o kun ye kununko ye an ka finitigilakaw kojugukɛlaw nɔbɔli halisa u y'u ka dagayɔrɔ belebeleba 2 bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ka mugujugu fili ka jigin u kan ka caman fa u la ni ka u ka minɛn caman fana tiɲɛ. An b'a yira aw la k'a fɔ an ka finitigilakaw u cɛsirilen don kosɛbɛ kojugukɛlaw ka dagayɔrɔ bɛ fan o fan awa ka se ka wuli k'u nɔbɔ ni ka ko latɔ u la o baaraw bɛ sen na don o don. Kununko araba n'o bɛnna Ɔktɔburu kalo tile 29 ma san 2025 Gabriel Ture n'o ye hôpital-ba ye min bɛ anw fɛ yan nɔ Bamakɔ a maternité dayɛlɛla kura ye an b'a yira aw la k'a fɔ a maternité baaraw tun bɛ sen na Gabriel Ture kɔnɔna na a musaka bɔra fondation FAD de fɛ awa nin baara min filɛ nin ye n'a bɔra ka kɛ n'o ye ka maternité dayɛlɛ kura ye ka promo kari ayiwa fɛn min kɔni ye Gabriel Ture n'o ye hôpital-ba in ye a ɲɛma n'o y'a directeur ye ale kumana k'a yira k'a fɔ nin ye nisɔndiyakoba ye ale bolo wa nin ye nisɔndiyakoba ye Gabriel Ture baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen bolo wa k'a bɛ ka kɛ nisɔndiyakoba ye fana sigidalamaw bolo ko sabu ka d'a kan nin bɛna awa denmansaw dɛmɛ kosɛbɛ i sango kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso minnu ni olu ye muso kɔnɔmaw ye a bɛna olu dɛmɛ kosɛbɛ walasa ka lafiyaba di olu ma olu minnu bɛna Gabriel Ture la su ani tile. Ka sanga ni Turki jamana ka ambassadeur ka wele ka ɲɛsin an ka minisiri ma min ɲɛsinnen don an cɛ ani jamana wɛrɛ cɛw koɲɛw ɲɛnabɔli ma n'o ye Abilaye Diop ye n'ale yɛrɛ tun bilasiralen don a tɔɲɔgɔnkɛw fɛ minnu bɛ gouvernement kɔnɔ
olu kɔni tun bɛ lajɛ dɔ kɛnɛ kan kunun ko araba n'o bɛnna Octobre kalo tile 29 san 2025 ka kɛɲɛ ni Turki jamana ale ka ɲɛɲɛliw san 102 ɲɛnajɛw ni o ye anniversaire ye. A bɛ ye k'a fɔ nin kɛnɛ in seriyara maaba caman de fɛ n'o ye politikimɔgɔw ani u ka jamana ko ɲɛnabɔbaw. Ni de bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sigi ɲɔgɔn na aw ni ce aw ka ɲɔgɔn dali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.